anye ayo jamana in ala ka basigi ala ka jamana denw ala ka hereke an bɛɛ lajɛlen o kuma an sigira kɛnɛ kan limana o gafew b'an bolo kɔrɔ gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ a kun de walasa ka kumaw lakale bamanankan na walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na gafe minnu bɛ yan limana a dɔ bɛ tali kɛ l'indépendant la ale kumana bi a ko Assimi Goïta limana ko colonel Assimi Goïta n'ale de ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔba ye an bɛ don min na ko bi a ko bɛɛ sen ka don bɛɛ ka bɛn kelen kan limana o de colonel Assimi Goïta a ka fɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛmaba minnu bɛ bolodalen jamana kɔnɔna la nin waati in na min bɛ tali kɛ kalataw ni a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se chronogramme colonel Assimi Goïta ko a ye ministre min bɛ yen n'o b'an ka mara cɛmabɔli kunna administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga k'a y'ale bila ka kuma politiki tɔnw fɛ an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen limana min y'an ka finitigiw ye forces armées maliennes fama limana ko Mali finitigiw o bɛ ka tajuru sara boloda halisa dɛ a jarala k'a fɔ walejugu min kɛra ka ɲɛsin jalasagukaw ma ani desagu fo ka taa se janweli ayiwa Mali finitigiw n'o ye armée malienne ye ko kungo dɔ bɛ yen n'u kama ko sama kungokoloba ani min ye Amadu Kufa ka maaw minnu bɛ yen n'olu dalen bɛ Jɛnɛ ani Tɛnɛnku ko Mali armée limana k'a ye gosili dɔ kɛ yen a bɛ n'a fɔ nin ye tajuru sara ye maa minnu bɛ yen ni olu ye dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin sigidalamaw ma Jalasagu Desagu ani Janweli an bɛna an da don o la sisan min ye lesɔrɔ ye ale fana bɛ yan a kumana lesɔrɔ y'a jira k'a fɔ ministrew ka ɲɔgɔn ye min bɛ yen n'u kama conseil de cabinet ayiwa ko sariya dɔ bɛ yen kuma kɛra o kan sariya min bɛ tali kɛ an ka dugukolokow ni sokow bɛɛ lajɛlen ko a ma loi domaniale et foncière ani fana min bɛ an ka bolimafɛn minnu bɛ yen ni jamana cakɛdabaw bɛ a di ko ka a bila réforme la limana a jarala k'a fɔ premier ministre ani ministre tɔw olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la o sariya fila in kan an bɛna an da don o la sisan lesɔrɔ fana kɔnɔna la o mana bɔ yen nɔ min ye les échos welewele ale bi a kumana a ko siraba min bɛ yen n'a bɛ bɔ Sevare ka taa Gawo limana ni siraba in kɛn bɛ siraba ye min na kɔlɔlɔ bonya bɛ bi jamanadenw kan dɛ sabu ko lakanabaliya tɛ lakanabaliya ye sira in yɛrɛ a taama man di sira in a bɛ san 38 bɔ bi sira in ma se k'a dilan fanga o fanga nana olu y'a kɛ ko u bɛ sira in k'u ka a baara fɔlɔ ye nka limana a bɛɛ taara k'a sɔrɔ hali gabakuru kelen u ma se ka da sira in kan mun b'o gɛlɛya min b'a ko la les échos y'i da don a la bi an bɛna o ɲɛfɔ aw ye o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ nouvelle horizon a bɛ yan a kumana a ko min ye maître Mohamed Ali Bacili Cheikh Umar Sisoko Konima Sidibe limana ko ninnu filɛ nin ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka min ye Choguel Kokala Maïga k'a kɛlɛ limana n'i ye jateminɛ kɛ ni cɛ saba in ninnu bɛɛ lajɛlen ni Choguel tun bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ n'o ye M5 RFP a na kɛ u ni Choguel ka hakililaw tɛ kelen bi ayiwa min ye maître Mohamed Ali Bacili Cheikh Umar Sisoko ani Konima Sidibe k'u filɛ nin ye ka M5 jɛkulu kura wɛrɛ poyi kura ye ko min bɛna kɛ sababu ye ka maa minnu bɛ yen n'olu ye dimi sɔrɔ M5 kɔnɔna la ka olu fara ɲɔgɔn kan nouvelle horizon ye kuma fɔ o mana bɔ yen min ye le soir de Bamako ye limana kumaw duruntulen don bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko min ye Ɲɔrɔ Sirifikɛ ye ko a bɛ n'a fɔ ko ni ayiwa Choguel Kokala Maïga n'ale bilala ka bɔ premier ministre la ko Ɲɔrɔ Sirifikɛ y'i kanto k'a fɔ ko a bɛ wele bila jamanadenw ma k'u ka bɔ ka bɔlɔnw fa k'u ka ɲini Assimi Goïta fɛ k'a ka fanga bila limana ja kuma in tɛ tiɲɛ bɔlɔlɔ kuma bɛɛ tɛ tiɲɛ dɛ maa man k'i tora a kan Ɲɔrɔ Sirifikɛ yɛrɛ bɔra ka kuma in nkalontigiya ale ma fɔ maa si ye ko ni Choguel bɔra premier ministre la ko ale bɛ fanga kɛlɛ k'a m'o fɔ k'ale ka dɛmɛ tɛ maa ko ye dɛ ale ka dɛmɛ ye jamana ko de ye maa fɔlɔ min bɔra ka furanjɛla fanga in dɛmɛ ale Ɲɔrɔ Sirifikɛ ale b'o maaw la limana an bɛna an da don o la sisan min ye Bankasikaw ye Bankasikaw kun y'a ɲini k'a fɔ olu bɛna murutili boloda n'o ye désobéissance civile nka kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛna o ni Moti marabolo gouverneur ani préfet ni ɲɔgɔn cɛ ko taama in n'o ye désobéissance civile u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ u y'a jɔ fɔlɔ ko nka halisa u ka laɲiniw b'u bolo an bɛna o fana lakali aw ye an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni fasili sɛbɛn le sphinx ye limanaw nin ye kabako ko dɔ de ye min n'a kɛra maa kun tɛ da la k'a fɔ nin bɛ kɛ min ye nin ye zon dɔ de ye limanaw sonyɛnikɛla don min n'ale ka sonyɛni ma bɛn yɔrɔ wɛrɛ ma dɛ colonel Assimi Goïta yɛrɛ dagayɔrɔ n'o ye kan Sunjata kɔnɔna ye limanaw a jala k'a fɔ moto sonyɛna dɔ don Jakarta sonyɛna don ko nka tɛgɛ kɛra la dɛ limanaw a ko tɛmɛna cogo di le sphinx y'a ɲɛfɔ an bɛna o lakali aw ye sisan
ngayana ngase ni bela jelema mi fasu de semaine l'indépendant ya bien kumana indépendant ya jira ka fo limana o mi jamana kuntigi colonel Assimi Goïta aya ko min be sena sisan no ye yeleman baw ya nga jamana kono no ye réforme ni chronogramme na nyona ye kalata ko na sirawla aya jamana kuntigi kanto ka fo ma manga bo mala be de senganga do akula benkanka soro kola beka ben kilenga o de aya jamana kuntigi ka felai o de la min be talike loi électorale kura min tara na be talike anga kalata bara kola conseil national de transition de yota sharala ni jatemne ke min bi jamana kuntigi ko fo aywa wiye ministre ka la dala nyoye min bi to ka ke no ye conseil des ministres ye jalla ka fo conseil des ministres min kera do araba temenina aywa la ini kera min ye fangablo min be nale de banga marache maboli kuna o nyemogo be colonel Abdoulaye Maïga bolo aywa ale nana ni kibara doye aywa ka fo ko min ye kalata ko baraw ye ani jamana konna la min ye politique maw ye ani jamana denw no ye société civile olu da bɛ se ka don baara in na cogo min na o de la jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale ka sɔrɔ ka yamaruya di ministre ma n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye limana conseil des ministres senfɛ k'a fɔ ko sira dira a ma fɛn fɛn ye fɛɛrɛw ye fɛn fɛn ye baaraw ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen sen ka don yɛlɛmani minnu bɛ ka boloda an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ayiwa bɛɛ sen ka don a la o de la min ye ministre ye colonel Abdoulaye Maïga jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale yamaruya di a ma ka sira d'a ma ayiwa k'a ka fɛɛrɛ kɛ ani politique tɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la u ka ɲɔgɔn ye u ka kuma yɛlɛmani ninnu kan ko o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ maa man ka to yen k'a fɔ ko baara ka kɛ i kɔ o la wele ka bila bɛɛ ma bɛɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan min ye Mali kura ko kuma ye a kana fɔ maa si kɔ yɛlɛmani ko kuma min bɛ senna nin ye n'o ye réforme ye ko politique tɔnw ka wele u ka ɲininka colonel Abdoulaye Maïga ale welela ka bila o baara la min ye ministre min bɛ n'ale de b'an ka décentralisation kunna ni ayiwa min bɛ tali kɛ institution olu kuma ɲɔgɔnya ani jamana yɛrɛ ka kuma lasela don o mana bɔ yen min ye ayiwa ministre min bɛ yen n'o bɛ refondation kunna ale fana sen bɛ baara in na ka taa se ministre min bɛ yen fana n'o bɛ premier ministre kɛrɛfɛ o fana ka baara bɛnnen don yɛlɛmaniw bolodali ma an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ayiwa ni ministre saba in a fɔra k'a fɔ ninnu de ka jɛ baara in na o ni politique tɔnw u k'u sɛgɛrɛ ani jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali kɔnɔna la société civile u ka kuma ayiwa yɛlɛmani ninnu kan l'indépendant ka kuma la halisa limana a jarala k'a fɔ conseil des ministres senfɛ ko sous-préfet olu camanba de bɛ minnu ni jɔyɔrɔ kura dira olu ma a jarala k'a fɔ communiqué min kɛra a kɛnɛ kan a jarala k'a fɔ jamana ka lasigiden minnu bɛ yen o maa 200 ɲɔgɔn na olu min bɛ tali kɛ directeur de cabinet conseil à la sécurité conseil à la sécurité et à la protection civile, conseil aux affaires administratives juridiques, ani conseil aux affaires économiques et financières, préfet ou ka danga no premier adjoint, préfet ou ka deuxième adjoint, ani préfet wɛrɛw limana ni bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ dira ninnu ma jamana fan caman fɛ ko ninnu ka jɔyɔrɔ kura ka di ninnu ma a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ banmanca wale o ɲɔɲɛ bɛ yɔrɔ caman na sigidalamaw caman bɛ k'a ɲini ko fanga ka segin so ani jamana kolatigɛ cakɛdabaw n'o ye administration ye olu ka segin ka taa ayiwa dugumisɛnnin ninnu na o de y'a to ni préfetw n'a sous-préfetw ni conseillers n'a ɲɔgɔnna caman olu ka bila u ka baara la nin cogoya la jamanaw ko o de ye nin kun ye o la a jala k'a fɔ sous-préfet 189 o de sugandira olu ka taa baara daminɛ jamana ale kɔnɔna la limanaw ko olu la min ye a caman bɛ o ye finitigiw de ye o ka kɛ finitigiw ye o fana tɛ dɔwɛrɛ ye o kun de ye ko an bɛ lakanabaliya min kɔnɔna la walasa lakanabaliya in dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na yɔrɔ n'i bɛ lakana kɔni fɔ i bɛ finitigiw de bila a yɔrɔ kofɔlenw na olu bɛ se k'a faamuya cogo min na a fɛɛrɛw bɛ olu bolo olu bɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ walasa ayiwa lakanabaliya dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na gouvernement kɔni y'a ɲini ale kɔni ka laɲini ye min ye bi o de ye ka Mali cakɛdabaw n'o ye administration ye u ka se ka cari jamana ale fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ k'a ɲini cogo min na yan'an ka l'indépendant bila a y'a jira k'a fɔ ko Mali finitigiw ye jaabi di jaabi min ni o ye k'a fɔ
ayiwa bamanciw fɔlɔ olu kun minnu sago kɛ ka taa n'u sen fila ye limana u tɛ ɲini ka ye u tɛ dɔn a bɛ u yɔrɔ min na nka min kɛra nin ye Jalasagu ni jamanaden bɛɛ lajɛlen bilala a nisɔngoya kɔnɔna la Jalasagu Desagu ani Janweli a bɛɛ lajɛlen bɛ Bankasi mara la n'a kɛra sababu ye limana o dɔgɔkun laban in na ayiwa maa 100 ni maa 32 gouvernement yɛrɛ ka communiqué la o de fara ayiwa ni bamanciya wale in siratigɛ la a kɛra Jalasagu Janweli Desagu ani Sege juin kalo tile 18 tɛmɛnen armée ka tajuru sara min filɛ n'o tara ka ɲɛsin ninnu ma l'indépendant ka fɔ la limana a jarala k'a fɔ gouvernement yɛrɛ y'a jira k'a fɔ maa wɛrɛ ma nin kɛ Katibare Masina Ansardine Masina olu de ye nin baara jugu in kɛ ko min y'an ka finitigiw ye armée a wulila k'u jɔ walasa nin maa kofɔlen nin maa jugu ninnu tɛgɛ bɛ se ka kɛ u la cogo min na o de la état-major général des armées ale yɛrɛ communiqué min kɛ a ko Mali armée tɛna sigi k'a bolo da sen kan fiyewu fo nin maa kofɔlen ninnu u ka ɲini ka ye u bɛ wo kɔnɔ limana k'u sama ka bɔ ka t'u bila sariya ka bolo kan walima min bɛ se ka bɔnɛ a nin na u ka bɔnɛ a nin na limana a jarala k'a fɔ o de ye siratigɛ la min ye an ka finitigiw ye kungokolo min filɛ nin n'a a bɛ Bayi mara la ani kungo min filɛ nin n'a a filɛ nin Sama o mara la limanaw ni kungo in ja a jarala k'a fɔ bamanci ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ fo Burkina ani Mali dancɛ fanfɛlaw de la i b'a sɔrɔ u bɛna walejugu kɛ Moti mara in na ka boli ka t'u dogo ni kungokolo in de kɔnɔ ko nka armée sera ka ninnu sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn u dalen bɛ yɔrɔ min na hali Jɛnɛ ani Tɛnɛnku a jarala k'a fɔ u bɛ nin yɔrɔ kofɔli ninnu fana na u ka daga yɔrɔ nin yɔrɔ ninnu de min ye kungo min yɛrɛ filɛ n'u k'a ma ko Bayi kungoba limanaw ko terrorisiw ka daga yɔrɔba de ye nin yɔrɔ in ye wa ko armée sera ka gosiliba de kɛ wa ko terroriste maa caman n'o ye bamanciw ye o de fagara a ko siratigɛ la hali n'a sɔrɔla limanaw ma hakɛ ma fɔ min fara a la nka maa kɔni bɛ se ka jigi sigi k'a fɔ bamanci minnu bɛ yen n'o ye walejugu ta ka ɲɛsin dugu saba in ma Jalasagu Janweli Desagu ani Sege limanaw ko armée bɛ ka tajuru sara kɛ ka ɲɛsin u ma hakilila jiginna min ma hakili b'a la avril kalo tɛmɛnen na waliya min tara ka ɲɛsin bamanciw ma a jarala k'a fɔ terroriste maa 200 yɔrɔ Mura ni maaw hakili b'o la Mura bamanciya wale kɔfɛ a jarala k'a fɔ terroriste maa 200 ɲɔgɔnna armée sera ka olu bɔnɛ u nin na ko wa ko état-major général des armées y'a jira k'a fɔ jamanadenw ka danaya da armée kan fɛn fɛn ni bamanci ninnu ye limanaw k'u na u ɲini tajuru sara yɛrɛ ma ka se ka u tajuru sara u la limanaw k'a jira k'a fɔ yada agali ka jɛkuluba min n'o ye état islamique au Grand Sahara min bɛ Tɛnɛnku n'u dagalen don Jura Nampala Jabali ani Wagadugu o kungokolonba in kɔnɔ limanaw ko armée bɛ ka dankari kɛ ninnu ka sigidaw bɛɛ lajɛlen la kunnafoni filɛ nin ye tare dɛ ala k'u dɛmɛ u ka baara la l'indépendant ale de ye nin fɔ o mana bɔ yen l'essor bi yan kumana min ye l'essor ye a ko conseil de cabinet n'o ye ministrew ka ɲɔgɔn ye u yɛrɛ dama ayiwa a jarala k'a fɔ sariya 2 bɛ yen o taara conseil de cabinet min sigira kunungo n'a ɲɛmɔgɔya tun bɛ premier ministre yɛrɛ bolo docteur Choguel Kokala Mayiga ayiwa sariya 2 bɛ yen ni u k'a ma ko loi domaniale et foncière ani ayiwa bolimafɛn minnu bɛ yen n'o ye jamana ka bolimafɛnw ye jamajɛ bolimafɛnw n'a fɔra k'a fɔ ko olu ka di réforme la limanaw o de kuma tun bɛ sen na yɔrɔ i b'a sɔrɔ bolimafɛn ninnu kuma dɔw la a bɛ bɔ ka feere walima a dɔw bɛ yen a bɛ bɔ ka taa dilan walasa a bɛ se ka segin ka na baara la cogo min na o de sariya 2 tun bɛ gouvernement a ka tabali sanfɛ n'i ye jateminɛ kɛ l'essor ka fɔ la ko kunnafoni min dira ayiwa ministre min bɛ yen n'o de bɛ an ka loi n k'a fɔ dugukolo ko ni sokow kunna ministère de l'urbanisme de l'habitat et de l'aménagement du territoire Birahima Kamena ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni min dira nin ko la jamanaw a bɛ tali kɛ sariya la sariya min bɛ yen n'o bɛ an ka dugukolo ko kofɔ sariya in a ma ta kosɛbɛ fɔlɔ nka sariya in bɛ tali kɛ mun na o ye k'a fɔ dugukolo mana kɛ cogo o cogo jamanaw fo titre foncier o de ka ye a la gafe min filɛ nin n'a fɔra k'a fɔ n'o yera dugukolo la jamanaw ɲagami tɛ se ka ye a la o de la sariya kura in a bɛ fɛ ka ta gouvernement fɛ walasa dugukolo bɛ an ka jamana in kɔnɔna la jamanaw a ka se ka kɛ titre foncier o ka y'a la o la ɲagami o tɛ ye a baara la
o mana boy sara flana o be talike anga bulma fe minnu be no ye jamanje bulma fe onye limana olu na fura ka fo ka bo kata bla reform la walma ka fere ayo shara kura ka taw bara fanana o kana ke ka do dado fe kata bo dado fe nyaga mini ka duala o ko conseil de cabinet mi sigira limana asigira ni shara fladika le sort de ka kuma do aw bonya be ni kuna fonla o mana boy limana o leze ko wele biya kuma na e ko ya jira ka fo siraba min be na bi bo sevare kata gawo limana ni siraba in tiere la ni fama wa laja ku miri ni siraba ina ka tokera ni boy sabu ko sevare ni gawo che siraba mi fleni ko ibe ko jugu fenfe do be se ka ni sirainga sabu ko sira mi flena dlala kabi 1984 limana sambi saba ani shegimbi adlala génie militaire mawde fe ani fana burkina ka chakeda do be adlala ulude fe kabo sevare kata gawo limana ka bi sira indlala bi sambi saba ani shegin ko fobi gabakuru kile o ma se ka da sira inga ka adla les échos ka fola ambi domne ko bi sira in sebe koro chena limana hali boli ret sika ka ble ko sira in matrafa bawo no ya chauffeur na nyona we iba soro olu keme ka sira kura were yere bo u yere yi sabu sira in seka boli ni sira in janya laje limana abse kilometri keme duru ani bishegi nyona dima kabo sevare kata gawo sira in asebe koro chene do ni ko bo gawo kata sevare kabo sevare kata gawo limana kumado la ibe tlefla wal mat le sawade ke sirala kasawu ke sira man lasa minye chauffeur ye olu jaguyale do ka olu jaguyara ka sira were de bo u yere limana kunga o fana kololon tante sabu ni sira in lajebi sira tieni o ye foloy flana ye munye ko bamanci no jadi siwe olu keme ka ni sira ban ka damne sevare kata fugawo limana ka bele jile ke mugu ka mugu do du makolo jukoro wa iba so re karminu be no be mauta olu de be bali amugu nuna abi bali ka foroni mo ye iba so maw ni be bone walma maw be jogi ako sira tigala ako ni dunya jatemne arme ka dagayro no ye kanwe o saba de be ni siranka no ye ka bo sevare kata gawo limana ajala ka fo siran yere matrafa bado no ye Usman Mahamani ale yere nyefoli chamanke siranka sabo ale be siranka amena abu siran do ako ka bo sevare kata gawo limana akololo kabu ako arme be yoron koloshi madola kunga milisu fana no ye donso yere lakana kulu olu fana keme ka lakana so kelengele no ye poste de contrôle ye ko lu sigi siranka ina fo petaka na nyonaw ako ni ala je douanza min na lekera malaburo kura sisan ajala ka fo beni ka felado ayoro inai minye donso minnu be no lu be douanza fan fela na ka bo petaka kata fo douanza lu keleno ka poste minnu sigi mobili be teme iba soro ba nyini tamakela ufe ku ka keme di ko yu ka te songoy wa mi flaw ka jere je kulu minu fana be no yere lakana kulu ye ulu fana sigle do hombori katabla do sala o yoro fana na ulu fana be mobili kono maw mana mobili mi mana teme o bi do mobili kono la ni telephone bi bolo bo mine ila walma ni fenre bi bolo bo mine ila ka sababu ke ko oni sharati ta wa ba nyini mobili kono mo bi gere chewla ka fo ka qur'ane do uluma ku ka qur'ane kala na solla islamiya mi fo nabi uddu sukuna limana ni sirain ka kuni na nyona waliya de be ni ko ni sirain ne ka bo sevare kata gawo limana ini fenda mado nyona ibi joro ikase isiorola ibi joro fana siramin bila limana bamanci kanana akana ta yele mugu do ka mugu ka furono awye walma ukana carrière attaquer limana ni na nyona chama ni bi bo sevare kata gawo o de be ni sirain ka ko ni jate neke limana umi marfati gelenwe no ye groupe armé we olu de be mununu zalula sevare ani gawo che kuma be ibai ka fo ayo bita bi karuka ko asirasa ni be bo sevare kata gawo limana ikoni ini hakili rete sigi fiu fanga ko ni temena o ya nyini ko be gawo ka bo sevare kata gawo siraba ku badla nga fanga fefe temena o ya ke dala kuma de amaseka lawalia be ko ni jigi dambe jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale de kabi limana ni siraban aka seka dla wala sa koronve maw fana na seka lafiya cogo mina kuna foni fle anya bo les échos de konnala limana o mana boy nouvelle horizon amedo akono akmana nouvelle horizon ya jira ka foko minye M5 RFP
ko kɛlɛ kɔni a kɛra kɛnɛkanda ye sa sabu min ye Maître Mohamed Ali Bathily ani Cheikh Umar Sissoco fo ka taa se Koniba Sidibe nin bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye. Maître Mohamed Ali Bathily ale yɛrɛ ye fasoden o jɛkulu o ɲɛmɔgɔ do Parti Front Africain pour la Solidarité et la Démocratie fasoden. Cheikh Umar Sissoco coordination du mouvement Espoir Malikura EMK Koniba Sidibe mouvement pour un destin commun MODEC ale y'o ɲɛmɔgɔba ye. Ayiwa ko ni cɛ saba filɛ nin k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko wa o kɛlen do ka wele bila maliden fɛn fɛn bɛ yen ko bɛ fɛ M5 ka laɲini kun ye mun ye n'o de ye Malikura ye ka Malikura jɔ. Ayiwa n'a fɔra k'a fɔ o sira bilala ko u bɛ wele bila bɛɛ ma bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan i mana ko nin bɛna fɔ ayiwa farafarali kɔni a dara kɛnɛ kan. Nouvelle Horizon ka fɔ la Maître Mohamed Ali Bathily Cheikh Umar Sissoco ani Koniba Sidibe i mana u y'a jira k'a fɔ u kɔni ka laɲini ye min ye o ye M5 bilali la sen kan waati min na Malikura ko kuma de fɔra nka u nana ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baara in ayiwa kabi furanjɛla fanga ayiwa tako fɔlɔ tɛmɛna tako filanan min n'an b'o la nin ye ayiwa ko baara min n'a ɲɛna kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binna Ala ka hinɛ la i mana lakanabaliya caman bɔra o la wa ko Mali finitigiw ayiwa u bɛ baara min na ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana n'o ye lakana ye tiɲɛ na ko kɔni sabatira ko nka M5 ka laɲini ye mun ye i mana o de ye waleya dɔw bɛ yen o tun bɛ kɛ ayiwa Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ka waatiw la ko nka a bɛ n'a fɔ halisa o waleya kelenw olu bɛ sen na o ye Malikura ko kuma min n'a fɔra ko k'a jɔ i mana ani ka maaw fara politiki maaw da ka don baaraw la ayiwa min ye M5 fandɔ min filɛ nin ye n'o ye Maître Mohamed Ali Bathily Cheikh Umar Sissoco ani Koniba Sidibe olu y'a jira k'a fɔ k'o baara tigɛ kɛ ko wa u ka kɛlɛ yɛrɛ a ɲɛsin tɛ maa wɛrɛ ma dɛ Premier ministre min bɛ yen n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ayiwa ko baara in kɛlɛ in ɲɛsin bɛ o de ma nin b'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga Premier ministre ko baara tɛna nɔgɔya a bolo don nataw la sabu jamanaw ni ninnu filɛ nin ye ka u fara ka bɔ M5 la k'a fɔ u bɛ taa jɛkulu kura wɛrɛ sigi ko wa k'u bɛ kɛlɛ yɛrɛ de boloda ka ɲɛsin Choguel ma maa saba in a bɛna fɔ baara a kɔni tɛna nɔgɔya Choguel bolo hali n'a sɔrɔla a bɛ Premier ministre la ne ka kuma tɛ nin yɛrɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don a kɔnɔna la kuma na limanaw min ye soir de Bamako ye a y'a jira k'a fɔ bankasikaw tun ye dimi boloda ayiwa ka muruti fana boloda k'a fɔ ko olu bɛ muruti fanga bolo u ko a ma ko désobéissance civile Mali sariya sunba o yɛrɛ de b'o yamaruya ayiwa k'a fɔ ni jamana t'i sago kɛ jamanaw i fana yamaruyalen don ka ayiwa i ban fɛn fɛn bɛ boloda jamana kɔnɔna la u k'a ma ko article 121 n'i ye jateminɛ kɛ bankasikaw olu ye muruti min fari da n'i ye jateminɛ kɛ juin kalo in ale tile 19 tɛmɛnen in na dɔwɛrɛ tɛ ko wale jugu min taara ka ɲɛsin sigidalamaw ma Jalasagu ni Janweli ni Desagu ani Sege ayiwa ni maa 100 ni maa 30 kɔ olu fara a la sabu olu y'a ye k'a fɔ ko in a bɛna fɔ Mali armée ye ko in ye k'a to yen de n'o tɛ olu ye lasɔmini kɛ waati jan k'a fɔ finitigiw ye k'a fɔ ayiwa bamanciw bɛ ka munumunu anw dala yan nɔ a tɛna lajɛ a ka lakana boloda o min fɔra bankasikaw ko olu y'a ye olu kɔni ka kuma ma minɛ dala de n'a fɔra ko o kɛra waleya nana laban nin na tan dɔ ko olu se ye min ye o ye ka muruti de boloda o désobéissance civile min n'o kɛra jamanaw a jala k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw de nana tɛmɛ préfet ani gouverneur ani bankasikaw cɛ kumaɲɔgɔnya a nana wolo min na o ye k'a fɔ bankasikaw y'u bolo segin kɔ ko u tɛna muruti boloda bilen ko nka u ka laɲiniw b'u bolo dɛ laɲini in tɛ dɔwɛrɛ ye u b'a ɲini Mali finitigiw fɛ u kana na k'a fɔ k'u bɛna lakana boloda ka tila k'u kɔdon olu la u bɛ min ɲini Mali finitigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka sigidalamaw lakana ayiwa waati bɛɛ lajɛlen la a kana kɛ an nana munumunu zalo kɛ ka taa n'an sen fila ye o bɛ min ɲini o ye k'a fɔ siraba min bɛ yen n'u kama RN15 jamana route nationale 15 ale ka se ka lakana sabu taa ni ka segin u b'a kɛ o siraba in kan kosɛbɛ bankasikaw y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi olu kɔni ye u ka muruti u y'a bila fɔlɔ yanni u ka laɲiniw bɛ sabati yan'an ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ limanaw ŋunuŋunu kuma bɛ sen na k'a fɔ ko Ɲɔrɔn Sirifike ayiwa ko ale ko ni Choguel Kokala Mayiga ko ni Asimi Goita y'a bolo bɔ a bolo
ko ɲɔrɔn certificat ko a bɛ wele bila maaw ma k'u ka jigin bɔlɔn kɔnɔ walima k'u ka ɲini jamanakuntigi colonel Asimi Goita fɛ ko a ka fanga bila jamanaw ni kuma fɔra n'i ye jateminɛ kɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ yɔrɔ bɔlɔlɔ kuma maa tɛ kala turu a kan a jirala k'a fɔ ko Choguel yɔrɔ kumaw bɛ senna nin waati in na dɔw yɛrɛ fɛla tɛ foyi ye Choguel Kokala Mayiga jamanakuntigi colonel Asimi Goita u k'u bolo bɔ ɲɔgɔn bolo maa minnu bɛ yen ni ŋaniya de b'u kɔnɔ ka yaala u b'a bila bɔlɔlɔw sanfɛ ko dɔ bɛ yen Fatu Dabo ale ka page kan a ka page yɔrɔ bɔlɔlɔw sanfɛ Facebook sanfɛ bɛɛ yamaruyalen don i b'i ka kumaw fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ bɛɛ bɛ taa ka taa ayiwa a kalan nka min ye Fatu Dabo ka nin kuma in ye ayiwa maaw kɔni y'a cari u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ y'i ta fɔ a la nka kuma in nana cari fo ka taa se ɲɔrɔn sirifukɛ yɛrɛ ma Sherifu Buye Haidara a kɛlen kɔ ka kuma in mɛn a ye kuma in a y'a nkalontigiya min ye Amalisiw ka ɲɛmaa ye a ko ale m'a fɔ maa si ye k'a fɔ ni Choguel bilala ka bɔ premier ministre la ko a bɛ tanama ko ta ka ɲɛsin fanga ma walima ko a b'a ka nisɔngoya jira fanga la ale m'o fɔ maa si ye wa a b'a jira jamanadenw na k'a fɔ ale ka dɛmɛ o tɛ dɛmɛ ye k'a fɔ ko maa ko don dɛ ale ka dɛmɛ tɛ premier ministre ko ye a ka dɛmɛ tɛ fanga ko ye ale ka dɛmɛ maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bi maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ lakanabaliya kɔnɔ maliden minnu bɛ yen n'a kɛɲɛ t'olu kɔnɔ olu bɛ se ka lakana gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kɔnɔna la cogo min na ɲɔrɔn sirifukɛ ko ale ka dɛmɛ y'o de ye kabi furanjɛla fanga in sigira maa fɔlɔ minnu bɛ yen n'u bɔra k'a fɔ jama ye k'a fɔ ale b'u dɛmɛ ale ɲɔrɔn sirifukɛ bɔ olu la k'a fɔ de ko maaw bɛna wuli k'a fɔ ayiwa premier ministre ko walima ni premier ministre bilala ale bɛ wuli k'i jɔ k'o t'ale ka ko ye ale bɛ furanjɛla fanga in dɛmɛ bi a b'a dɛmɛ sini n'a sɔrɔla u bɛ jamana ko la n'a sɔrɔla u bɛ ka jamana u bɛ k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔna la kunnafoni filɛ limanaw le soir de Bamako an b'a kuncɛ ni min ye o ye le 5 ye limanaw 5 kumana ni kabako min na ayiwa limanaw ni ye suɲɛnikɛla dɔ de ye suɲɛnikɛla min na ale ka baara bɛnnen don moto suɲɛ de ma Jakarta limanaw a jirala k'a fɔ Jakarta suɲɛna min filɛ ale ka suɲɛni ma bɛn yɔrɔ wɛrɛ ma dɛ fo jamanakuntigi colonel Asimi Goita yɛrɛ daga yɔrɔ n'o ye ayiwa kan Sunjata o kɔnɔna ye maa tɛ da la k'a fɔ nin bɛ kɛ nka ko a kɛra dɛ ko ni cɛ kofɔli min filɛ nin ye limanaw ni a ka baara bɛnnen don Jakarta suɲɛ de ma a jirala k'a fɔ ale ma yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ fo sɔrɔsiw ka dagayɔrɔba min filɛ ni hali dimɔgɔw wulila a kunna bi limanaw ayiwa a dimɔgɔw a n'a dɔn k'a fɔ a panna yɔrɔ kunna ko kan Sunjata kɔnɔna la bi a jirala k'a fɔ ni cɛ kofɔlen ni ayiwa waleya in yɛrɛ kɛra juin kalo tile 17 san 2022 limanaw nɛgɛ kanɲɛ 10 waatiw o yɔrɔ o y'a sɔrɔ an bɛ tilegan yɛrɛ la a jirala k'a fɔ commissaire divisionnaire bɛɛ Dako ani min ye Kati commissaire ye ayiwa Diogar olu de ye kunnafoni di ɲɔgɔn ma k'a fɔ aya ko jateminɛ dɔ bɛ ka kɛ sisan dɛ min ye kan Sunjata kɔnɔna ye ko a na kɛ cɛmisɛn dɔ bɛ yen ale bɛ to ka taa suɲɛni de kɛ min ye ayiwa kan Sunjata kɔnɔna la nka yɔrɔ kan Sunjata filɛ nin ye limanaw bɛɛ finitigiw bɛɛ dan b'a la k'a fɔ a tɛ k'u ma la k'a fɔ e bɛ taa suɲɛni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na nka ni cɛ in a y'a dɔn k'a fɔ ko jaja finitigiw olu dan b'a la k'a fɔ maa tɛ se ka don nka ale y'i ta kɛ cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Burani Burani tɔgɔ in limanaw a ye moto min suɲɛ limanaw a ka ca dɛ ko moto in n'a y'a suɲɛ a bɛ taa feere Diogar de la nka finitigiw yɛrɛ kun commencera ka min ye nkalonw dada ɲɔgɔn na dɔw bɛ yen olu y'a fɔ ko nin tɛ se ka kɛ sabu maa si tɛ da i yɛrɛ la k'a fɔ i bɛna kan Sunjata kɔnɔna la k'i bɛna moto suɲɛ nka cɛ in limanaw a mɛnna ta la a n'a tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ a ye moto ninnu fɛn fɛn feere ayiwa papiye kun t'a si la nka cɛ in a na kɛ u sera ka tɛgɛ k'a la n'o ye Burani tɔgɔ in ye commissaire divisionnaire n'o ye bɛɛ Dako ye ale n'a ka cɛdenw kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ le 5 kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ gafew la an sera ka min lakale ka bɛn nin waati in ye o tuma an b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a fɔ a k'an bɛn ni Ala sɔnna